أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على من بئس معلما وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار عدد نعم الله وإفضاله أمبادين تفسير فلا لجباو كأوفو كأول نماندون ككشيني نمانيني أكوك محمد رسول الله كألي من شراء أكرم غلما Ambi aula donia kafo ambe kodivar mara kono juin kalo samba fla ani tan kononton ankaramogo ani ankaramogo denge Aseyid Ali Badra Ousmane Haidara ale bismillah fédération worodugu mogo fe dugula dugu mi na be fo mako kani بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال وسلم الحمد لله رب العالمين لا اله الا الله تريلا سبحانه على جماعه امون رب العالمين ادرا نتنا على فوق على جماعه لان تيجان لان طانيا سلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. على تمنينكو ambi neman kisi jama ina fe ako kedam do la suara makanu Muhammad alaihi salatu wasalam amin ana sudi wana kasaba yimo amin o ko fe ka o fo islamia be ana ka kilia foli no dala ka kishi kene na obela jinenka majan kan ngolo ni wati konnala ay doro ka ala parkada ka ala wali mando o ko fe ka kani dugo tikila kawo ufo ka dugo de obela jinenfo ko fe ka kumbe bako bela jilenfu aya ani kerengrene la angal mamba bi anfa nan karamo ya kana khadire bo bismillah li wati konnala ambi fulla si ama ka fulla si na baka bela jilema ka jirawla doro mimbe anani zikoroina o kabo andala folima kore anni so de jale do fukateme ataka idra kan islamé be kan jamakulu yi ka boka ala ka diine de me baw kumbe o ni so jakoy wallahi dra wala antik maja ay toro ka foldawma aywa kalaba ka nyefo yana na jaralay suina amena ka fo yoka aywa na kuyi hakilla jigimi ala ka diine la ani kana dugo do nga nyonye ankara mo ka kuma kofe na jaralay amina kafu la suina inshallah taala la ba yini ala fe suyi ala ka jirana herela ala ka jirana khairala andoni dugo ko ala ka ke here ala ka wasati amma ala ka korota di amma o kofe ambanga famaufu alors anya banga police wala anga autorité anya bola ambe folla se ubela dilema kanga ni sura girawla kafu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Surafana to dunen koroko ankara mogo Ustaz Al-Fadil Al-Hassan Sangare ale wajulu kene basiki mimbora ola neni au TV Sirifla togola anga jeka anyamada ofe ami sidini fama ka fama to ya alami ya damne lo ala kele ba laba wahidul qahhar malikul mulk mi ala ka kaba ko do foni yoro la ka trokati masake do kumbi masake ga bara de kuya abi feledi o ko do zodi abi yala ko kono ka ko fe on def o hukumu konona anaka premier ministre be ñom be nga premier ministre di sukunya ala yi ngale rek di sukuma ala yi ko mona ke premier ministre ko ma fa'alahu al-jalil fa huwa al-jamil ni ala yi minge ko de kay jonka jeno ko kuy fe jugu mante ala ka bara
n'a ye min kɛ i b'a sɔrɔ o de ni kɛli ka kan wa o de ko ya ama hɛrɛ ye n'a jɛna n'a ye masakɛ a ka premier ministre dusukun ye Ala ye nka ale yɛrɛ dusukun ma Ala ye don dɔ la masakɛ in ye sogo dɔ de ye a ye sogo in bɛlɛ fo ka na gɛrɛ sogo in na ka mugu ci sogo in na marifa farala a bolo k'a bolongɔni kumaba in tigɛ ka bɔ a la o kɛlen a n'o joli ma nan'i jɔ premier ministre la ko i m'a ye ko marifa in bolo tigɛ bi premier ministre ko Ala fo i k'a barikada bolo in tigɛli i b'a sɔrɔ o de ye ma hɛrɛ ye juguman tɛ Ala ka baara la premier ministre e faama a ko ne bolo bɛ tigɛ marifa fɛ minnu lakali o tɛ e tɔɔrɔ fɛn b'a fɔ ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi sha Allah kun b'i don kaso la e ka ko bɛɛ ko mana kɛ ko ni Ala ye min kɛ k'o de ka ɲi ne bolo tigɛli de bɛnna ma i b'i labɛn b'i don kaso la premier ministre ko zona kaso la don ma i b'a sɔrɔ o de ye ne ma hɛrɛ ye a ye premier ministre bɔ a place la k'a don kaso la k'a bolo furakɛ fo ka taa bolo kɛnɛya bolo kɛnɛyalen a y'a ka marifa ta kun ka don kungo kɔnɔ k'a bɛ sogo ɲini ka d'a kan ni donsoya kɔgɔla mɔgɔ la a bɛ kɛ nada de o hukumu kɔnɔna na dugu dɔ fana bɛ yen san o san n'a ka di i b'a fɔ ko numudugu dɔ don san o san olu bɛ adamaden kelen de kɛ k'u ka boliba dɔ sɔn adamaden joli o de bɛ kɛ k'olu ka boli sɔn o hukumu kɔnɔna na olu bɛ ka yaala k'u bɛ mɔgɔ ɲini ka t'u ka boliba sɔn u taara bɔ ni masakɛ in yaala tɔ ka kungo kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ u y'a minɛ a minɛnen dun u taara n'a ye sa k'a siri juru la k'u b'a kantigɛ bolo la i b'an karamɔgɔ ka tafsiri dɔ lamɛn nin yɔrɔ la ko wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr ni o sura in tafsir lamɛn Sherif Usman Madan Aydara fɛ a b'a f'i ye ko fɛn kelen bɛ Ala ka dali la k'o fɛn in de ka jan fɛn bɛɛ ye wa fɛn in ka surun fɛn bɛɛ ye fɛn kelen a ka jan fɛn bɛɛ ye wa a ka surun fɛn bɛɛ ye a k'o ye waati de ye namunɛ ni hɛrɛ ɲɛsinna adamaden ma waati bɛ janya nka ni tɔɔrɔ ɲɛsinna ma waati bɛ surunya o exemple dɔ ye jumɛn ye ni mɔgɔ min ka kɔɲɔ dɔgɔdara sisan k'a tɔ ye kalo kelen ye i n'i ka kɔɲɔmuso a bɛɛ bɛ dugu kelen kɔnɔ ye nka kɔɲɔ tɔ ye kalo kelen ye don o don i b'a jate i bolo kɔnɔ na nka i tɛ sɔn maa ka bɔ a kalama a bɛ kɛ de i b'a fɔ waati bɛ telimu ka taa cɛ baw hali bi ko a tɔ ye tile 25 ye cɛ kuma waati a bɛ komi a bɛ telimu ka taa lala kɔɲɔkɛ kura dɔw bɛ sɔrɔ kɛnɛ kan yan olu b'a fɛ ka nin kuma in sɛbɛntiya nka u tɛna se ka micro minɛ k'a fɔ kɛnɛ kan nka u kɔni bɛ k'a f'u dusukun na tiɲɛ yɛrɛ la nin ye tiɲɛ ye ne yɛrɛ ta kɛra san min na ja kɛra i n'a fɔ waati bɛ telimu de ɔ n'i ye hɛrɛ ɲɛsin adamaden ma waati ka jan nka Ala m'an kisira n'i ye tɔɔrɔ ɲɛsin a ma waati bɛ surunya n'u ye mɔgɔ min minɛ k'i siri ko kalo kura i b'i faga i bɛ sin k'a ye ten kalo kura sera o la ni masakɛ in u y'a minɛ k'a siri sini k'a bɛ kantigɛ bolo la o don su surunyana masakɛ bolo a ko sini dɔrɔn de bɛ ne ni saya cɛ sini dɔrɔn yanni ka dugu jɛ masakɛ fasala hami fɛ Ala kɛra ba ko elhamu nisful haram maa o maa bɛ hami kojugu k'i kɔrɔ ka di hami yɛrɛ de ye kɔrɔ tilancɛ ye i m'a ye cɛw kɔrɔ ka di ni musow ye hami de b'a kɛ ka d'a kan nasɔngɔbɔ hami b'ale kan du maracogo o hami b'ale kan ni ko o ko wulila o hami b'ale de kan o kɔfɛ fana n'a muso ma ɲi kun muso b'a kan o hami bɛ ɲini k'a fa cɛ o cɛ bɛ yen ni muso t'i hinɛ i la cɛ don caman i bɛ si ɲɛna dɛ i dacogo t'i ɲɛ wa i wuli cogo t'i ɲɛ nka n ka kuma to o yɔrɔ kan nin waati in na n bɛ na
masakɛ dugu jɛra u y'a minɛ ka taa n'a ye bolisɔnyɔrɔ la k'u b'a kantigɛ ka boli bala masakɛ ko a kɛra saya direct ye sa nka bolisɔn ɲɛmɔgɔ ko jaa hali ɲɛmɔgɔ bɛ bolisɔn nka anw ka silamɛya dɔnnibaa dɔw bɛ yen olu ko ɲɛmaa tɛ silamɛya la o caman yɛrɛ bɛɛ y'a lagosi k'a kɛ ko a bɛ kɛ silamɛ ɲɛmaa de ko ɲɛmaa tɛ silamɛw la bi la hawla wala quwwata illa billah bolisɔn ɲɛmɔgɔ ko a ko a y'a jɔ tan dɛ yan'a ka o y'a sɔrɔ mɔgɔ kantigɛlaw ye muru sama ka bɔ ko yan'a ka nin faga ne b'an ka boli la ne ko aw y'a lajɛ n'a sɔrɔ o t'a la wa o ko ye jumɛn ye a ko jeli fɔ n bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la o tɛ kɛ k'an ka boli sɔn ko hali n'i y'a kɛ k'a sɔn ko a tɛ sɔn yalima yan'a ka nin faga a y'a lajɛ n'a sɔrɔ jeli fɔ n t'a la wa masakɛ sirilen a ko ɲɛmaa o kɔni ma se ɲininkali la a ye n bolo lajɛ a ko adamaden bolomani laada ye 5 de ye a ye ne ta lajɛ 4 don a ko a kelen kɔni tigɛra ka bɔ a la o kɔni ye jelifɔn ye ni jelifɔn dɔ tɛ kɛ k'a sɔn dɛ jelifɔn kɔni bɛ ne na dɛ o yɔrɔ bɛɛ ko a ye nin bila ko nin tɛ se ka kɛ k'a sɔn u ye masakɛ bila a taatɔ la fo a b'a kɔfilɛ a kɛra i n'a fɔ a bɛ sogo de nka yanni k'a s'a ka dugu la a fana y'a da dɔnkili yɛlɛma koyi m'a fɔ alahul jalil fa huwal jamil m'a fɔ alahul jalil fa huwal jamil ni ala ye min kɛ ja o de ka ɲi koyi wallahi ni ala ye min kɛ o de ka ɲi juguman tɛ ala ka baara la bolo kunkuru ma fisa saya direct ye wa a ko ne bolo kun ma tigɛ ne tun ye su ye a ma siya ka so la bila a sera a sina kasobo de la a ko a ye premier ministre bila o ko faama ko a ka kaso dati ma fɔ koyi a ko ne de ye faama ye aw de ye faama ye a y'a o ye premier ministre labɔ ka na faama ko a ma k'i kan hɔrɔnya la wa n'i segin place la a ko faama a k'o teliyara dɛ a ko walayi ka kuma ye tiɲɛ ni ala ye min kɛ k'o de ka ɲi jaa ne bolo kun ma tigɛ ne tɔgɔ kun ye bi ko su min tɛmɛna ni dugulamɔgɔ ninnu cɛ a y'o lakali premier ministre ko ne de kan ka ala fo hali ka tɛmɛ e kan a ko mun na n bɔli kaso la n bɛ ala fo la nka n bɛna ala fo min na sa o t'o ye dɛ a ko faama e k'i miiri wali ni hakili ka di e ka kungo yala si tɛ kɛ ne kɔfɛ ninnu tun b'a mɔgɔ 2 minɛ u bɛ taa n'an ye u b'a ye jelifɔn b'e la kabi ala ka ne da jelifɔn tɛ ne la u tun bɛ bila dɔrɔn wa u tun bɛ ne kɛ ka boliba sɔrɔ mun ye ne kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma bi kaso o tuma ne de kan ka ala fo ka tɛmɛ e kan a silamɛw juguman tɛ ala ka baara la o de kama muso dɔw bɛ yen i b'a ye ala b'u lajarabi ni denko ye u bɛ si ka hami u bɛ tile ka hami a dɔw bɛ kasi fo bɛ k'i n'a fɔ nɛ ka b'u ɲɛna nka a to ala ma kerecɛw ala wele dɔrɔn a to ala ma ka d'a kan mɔgɔ dɔ bɛ yen o ka fisa ka tɛmɛ e kan ala y'o jɛ den la ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha wa ardaha wa ja'ala Allahu jannatal firdausi maswaha o muso bayi kira furumuso bayi ni dugawu bɛ jaabi a bɛ jaabi kira de da ka tɛmɛ bɛɛ kan wa an b'a jigiya kira furumuso olu de ka fisa muso bɛɛ ye kira denmusow kɔfɛ nka ni ala y'o jɛ a la dun a kɔrɔ ye min ye ko ni ala ye e ni ne lajarabi n'a ɲɔgɔnna ye ko an k'a dɔn ko tere tɛ koyi ko min ka fisa ni an ye ala y'o lajarabi n'a ye ka tɛmɛ mais munna ala y'o kɛ walasa ni a ye ne ni e sɔrɔ an ka kunna da ye an ka kari n'a ye n'o bɔra yen an bɛ sɔrɔtu kɛ alakiraba ka sallallahu alaihi wa sallam cɛw cɛ dankɔrɔbaw ka dankɔrɔba duni yɛrɛ ma se ka cɛ min sɛbɛn ka s'a dan na
ima burdatigi mangame wa مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب خير الخلق كلهم فما بلغ العلم فيه انه بشر وانه خير خلق الله كلهم أكو دوني دا على كرام قرآن الدوما وكدوني دا على كرام إيمان حديثا كلام تكو تكو إكدوني دا على كرام نيه بلاغا دون تكو تكو إكدوني دا على كرام نيه منتكو دون تكو تكو إكدوني دا على كرام كف مبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم ko farikolo tigi do dafɛnw na sɔhɛrɛ ma do dafɛn t'a kan a banna ko dɔnni danna alakira la ye o de kama u ye cɛ dɔ ɲininka ko abul fari jelikɛ kun don a bɛ yaala ka mɔgɔw de mankutu a ye kiraw bɛɛ mankutu n'a dasira kira min ma i b'a fɔ a b'o de dɔn ka tɛmɛ kira tɔw kan a ye adamu fɔ ka idrisa fɔ ka nuhu fɔ ka sɔli fɔ ka zelikifili fɔ ka laban tuguni كثير كصحابة أبو بكر الصديق عمر الفاروق علي بن أبي طالب إمام حسن إمام حسين إمام علي زين العابدين محمد الباكر جعفر الصادق موسى الكاظم علي رضا أي نوفقتا نعبنا كتير ركنا نوي على كربي صلى الله عليه وسلم وياجي نقول أكو تقولي أكو أرى كل مدح في النبي مقصر وإن بالغ المصنع عليه وأكثر إذ الله أثنى بالذي هو أهله فما مقدار ما تمدح الورى أخوالي على كري كو بيتنا صافي يمنا فتكو ko ni kofle ibina yeki doni ndefu ko huwa fawqa al-mad ko cey abetta no safe ale maseka moshi soro ama kelmatu shi soro ama kuma shi soro abseka kuma minke ka ala kirata no kwano valeur bibe ko me ko ki bodro ko ala yare de yatano ko wa innaka la ala khulqin azim e muhammadu be jogo baka law kunta fadhan ghaliz al-qalb lan faddu min hawlik nek yema dusubay ki ngene kabu iti hina mogola ko saban num bebita ka bi kere لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم من بكر مكتوب أكو ما على ما دو أبينا كرام مكتوب نموت مي نكرانو فالر بيبه أسلامو أمي سولكو كرابينا كل سولك وسيلة أنا ألاش كراتي دوما باندا ناي سولك كراكا أمبا كي أسوما وسنمونغا منو يدين جو نكما كاي كدين جو نكولي كدين جو نباري ala yiminu mbonya namu ni roddo waya ko wallahi dodo la sayyidina ali karrama allah wajhahu ala kemi nyana bunya ka bobulu botuli wa imam ali anafrum to ne fatimatu zahra alayhi assalam kishin ne matama ala ko jidu flak amin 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 usigle barola fatima ko ako ali kana miri furu kelima kana miri koni ha ikoni ngokali kira ina kana miri ko kira bi feka temene kare aywa senna liko ako fatima ako mate ni ngalla kana blay ngulula ko kira bi feka temene ka ye furu nyoma flaka boroy allah ye furu nyoma flaka boroy gwa kono ganna ndo na ngadu kono
ami fiena nyere di wa gogurungo hal ni dude on sokadi ben so bi boy ay ko ya fora nyonga ko waraba inte dina yow nte jogo nyuma yere dutigi na vajira fo dude on beka nyana fi wallahi konga ko ke vajira anga dutigi vajira anyana je ba vajira nga kata kene vajira be de ba fo he ke ngoni bora je na ko je ndara yana ka sigamba bi lafiya wallahi doni boranga ali fo ke façon de ma ko bine aka demaya ka Allahu akbar ala kananga ire amin ya rabbal nunu yene mbaro ka fale fale ni nyonje wulla ka nyon degemne fadinya te aw la kana dola de do kata ci alkrabama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wi kuma sarakira la ora bekira yela ako fatima bi ko ne ala ka dugu koloka mashi kitama sa fembi mbe mami vekateme eka Allahu akbar umati nga signali mbal make ndeme ba ala ye min ke kan ko koroma dunu mashi ke ala ka dugu kolo sa fembi min nga bone kira bolo kateme e signali ka Allahu akbar ni ma fla la jende be jenne ako demsoma mashite même mami vekateme eka ako furute mano ya bal make mashite mami nga bo mulo kateme eka ekra sumugo hine ni makari wallahi ode kama kira hadisa do fo mbo fo ka soroka ngam mawduta hadisai koropa de bal na la barala wallahi amila fiya وهي حديثك مي كيركو أدبوا أولادكم على 3 خصال حب نبيكم وحب أهل بيته وقراءة القرآن فإن هملة القرآن في ذل الله يوم لا ذل إلا ذله مع أنبيائه وأصفيائه kira ko aya dew jogotu aya dew lakala konya sabala konya sabafolo ne Muhammadu kanu aya dew lakala ne Muhammadu kanu dine wala de ban feya hali nu kira ka bangini sela u ka kira ka bangini sela ibayi adine wala mugo ta sugula tele ke ambar makri chaw nu tara sugula dem se klunga fe chama basa balu bebe denu nu ka kira bangili sera ubino du dewma ko anga kira Isa ko anga kira Isa ko kana ni di awma adaba ku ye juma Isa tew ka se ka de lamo nu ka kira kanui ka de lamo nu ka kira kanui la ilaha illallah ni moy yete nga ango mo du ko ye ko bid'a kaddew lakala ala kira la ku lakala kira tukula kira femi ku la dunya ula kataw usraf kira ni wajibiya de masa beka akwa flana ayu lakala ne Muhammadu somogo jukula Allahu akbar nete ayu lakala ne Muhammadu somogo jukula Fatima jogo kunye jumay furuche bonye a jogo kunye jumay la diriya a jogo kunye jumay hijabu doni Allahu akbar nete ayan dem so flabi mini jipu kola jipu kochi nyechi kereki coupe décalé barakoro sauté andinga fanana anan dogonu ka kulshido ado ka bu hali samam ka yuroro ka bu sigilala ku kloso ka buguli doala ka cheni du kana hal niya bi ka falikeni kana aba fo cha ay hinana kan mo wallahi nete yatena sangale wala ne kira ka dimaya jugo yo ay teni aha fulu ga tewonde mi ngem pullo jati fa seno to men jeya seno mon goro to men jeya to hala qur'ana kay wallahi en jangi qur'ana fa wodi ni asile su de so en haadi e jannes so en golle
فاجون قول أم بلتكين أمينا هنا أسلم فولا لو ما نترتي أنا وانتو هكوني يب اللي لومو ياد الله أكبر الجل ما سبق الله اسكي كوركا ما سبق الله ويدا أهيجي ينفو أنا نودي الحاج وري والله الحاج وري الحاج وري لو ما بنا ونرسو bâtiment bana woni go may julta haje may wala en am ba yardi kan le gadda ma den to min hono ma aslama fu wala wallahi ay yotta kin to to ne yotti en to fu anda ko wonto so a hiili hore ma so lando jomiraɗo o hiile ma mere tan jogiɗa sigatenda samale acce hule allah ha wallahi hune fuku wallahi musa hule allah mere jogiɗa allahu akbar samale alhamdulillah okmo ko nga diw lakala ala kira jugula no boray dum imam hasan alayhi salam imam al-mujtaba sirna li dinge a développé fatimatu zahra a développé dolora a bamso di toblike dumini moni ni dumini sira ni ya soro hasan shima tema sanwolo blangay sanwolo blang la dala fatimatu zahra ale na dew nunde bi dumini ke nyobe ngani ndo dumini ke kuma sira hasan yi dugu amana baya nyini ka gese amana bakla le dumini ke la asorla kana amnane ay dumini toy bako mande agona ne de dumini ke nyoba ko men yini bi miya kara tukut akoma akone re sirana ifa no yammo kay alakra sallallahu alaihi wa sallam akumana danga diyaka nesrana zirana kata munga kando duminikela nine bolo e bolo ko kan logo madota wal makat sogo dota ka soro e mogo bala nine bolo e bolo ko ka ka soro nige be na e maso misra o kana na kema danga la hala alakana minaka Allahu akbar oh I am now lajabi ni zande poldo hayi clique nere ben clique wallahi hodanga dimba wallahi akabbo akajja ni ay mamugo fle ma frugo kuna ke ma ya mago Allahu biriki baraka kata ana kondise ka funya ni fɛn fɛn y'a da a ba de y'o d'a ma i si sera san 30 san 40 san 20 joli hali bi e de siri b'i mansaw la musokɔrɔba bɛ tin na o tin kɔrɔ ye jumɛn ye bange wolo gɛlɛya a k'a kɛ to tin de kɔrɔ ye o ye ni den ma se k'a ba dusu suma kuma bɛɛ ba dusu gannen don kuma bɛɛ ba ɲaninen don wallahi musokɔrɔba bɛ tin na hali n'a y'a sɔrɔ a den si bɛ san 40 parce que kɔrɔ wɛrɛ tɛ tin na dimi kɔ ayi ko an k'an denw kalan ala kira jogo la sallallahu alaihi wa sallam n'o tɛmɛna ka bɔ yen dun ko an k'u jogo don ni kuranɛ ye ko an k'u jogo don ni kuranɛ ye an k'u lakala kuranɛ na k'u jogo don ni kuranɛ ye ayiwa n'a sɔrɔ an y'an denw jogo don ni kuranɛ ye walima n'an y'a don ni sɛtanɛ ta ye bɛɛ ɲi bana jɛnɛya banini kumajugu fɔ c'est-à-dire préparaka dɔrɔn ko anw de alakira mandenw ye ko kuranɛ de anw ka kitabu ye kuranɛ bɛ a b'a kɔnɔ faliyadribna bikhumrihinna ala juyubihinna wala yubdina
زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن إلى آخر الآية. سورة النور. سورة العذاب كنت ألك يا أيها النبي كل أزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. كن النبي ما نكير نجد النبي ما أفهم سوي أفيد سوي كفو مؤمنو فناي كفو مسونو دم سوي وكد fini baddu kana o kaddi sabri sabulo tombi to kacce ku kamini kena ala min wanga sili niyo ala de kuma kai kurane ko ganna ay tara clean debbi ni ku yeddi sa aya fo uba fiya namara de ka fo nyanda ko da ala kuma kai wallahi gofo te ngare e jewli ma sewa aywa ngare wala mina temeninga maudui nye sura min dabi anika Quran ayam min dabi ngamina nyom baru ni ui yani tripke kan ufle abe suratu ala imran dila ayat bi woro ani wuludla astaghfirullah ayat keme ayat bi saba ani saba ngadi wuli ayat keme ayat bi saba ani fla ala ko tugudi ako wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها والنعم أجر العاملين. الله أكبر. الله كوسان. آيات اليوم. ay ñineni ke aya teliya kata jurumu ya fama ala ya fa delima tubima ay ala ya fa deli ay tubi kata alam o ko fedu aya teliya kata alijine ñineni ma alijine mi nabi be kabakolo ani dugukolo ko ni olu fila da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tafsiritigiw ka fɔ la ko ni maa kelen y'o sɔrɔ k'e ma foyi sɔrɔ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛ cɛ subhanallah ni ma nin sɔrɔ wallahi i ta tiɲɛna jango anw fɛ yan kira ko inna ashkal ashkiya man jama'a faqra dunya wa azab al-akhirah kira ko mɔgɔw bɛɛ la maa kunna ngo maa min ye fandanya jalaji min diɲɛ kɔnɔ yan ka balo fandanya la ka sa fandanya la i ni hɛrɛ tɛ ni kumana min ka kuma na yɛrɛ hali a man d'o ye Abdulhamid Kishika ka kuma tɛ a ko innal ghaniya idha takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala wa idha al faqir asaba qalu kulluhum akhtata ya hadha wa qulta dhalala إن الدراكم في الأماكن تكسر الرجال مهابة وجمالا فهي اللسان لمن أراد الفصاحة وهي السلاح لمن أراد القتال أكوني فان ورتيجي منا ناي في ما فو كوراي ناي غلوتك أوه والله يجي فو يمي بنا بكرة ناي ركو نفاندا
n'a ye kuranɛ fɔ hali n'a ye kuranɛ fɔ u b'a fɔ cɛ ye min fɔ nin ye fili kuma ye nin tɛ tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ fanda na dumuni kɛ n'a ko a fara u b'a fɔ a bannen don nka a ŋaniya de man ɲi a tɛ sɔn hali wali dumuni na ɲɔntɛ bɛɛ b'a dɔn kɔngɔ bɛ nin na nka n'u ko waritigi mana dumuni kɛ n'a gɛrɛla wa cɛ bɛɛ y'a dɔn de yɛrɛ majigi ɲɔntɛ kɔngɔ tɛ nin na kɔngɔ foyi t'a la wala a b'i yɛrɛ majigi nka ni fanda gɛrɛla k'a dun u b'a fɔ nakun tɛ la nin kɔ an b'a dɔn nakun si tɛ la nin kɔ hali n'u m'o fɔ o de don nka ni waritigi de gɛrɛla k'a dun walima n'a ko a fara u b'a fɔ cɛ a kana ninnu garaba tubabulamɔgɔw don u b'u kɔnɔ tila saba de dumuni pilasi ani fiɲɛ pilasi ni ji pilasi a kana ninnu garaba dɛ tubabulamɔgɔw de don nka n'u gɛrɛla k'a dun u b'a fɔ wala yɛrɛ majigi don ɲɛna nin mago b'an ka dumuni na wa alhamdulilahi rabbil alamin o kɔnɔna la an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ denkɛ a Seyid Ali Badara Usman Haidara ale ye kɛnɛ sɔrɔ dugutigiw alimamiw mara ɲɛmɔgɔw tɔn ɲɛmɔgɔw olu bɔra k'u ka bonyama kumaw fɔ k'u ka laseliw kɛ nin ka an karamɔgɔ bisimila kɛnɛ in kɔnɔ an karamɔgɔ a ye kɛnɛ in a y'a seereya ni ka dugawu kɛ naba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka kɛnɛ in sigibagaw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn. ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad wa salimu allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad wa salimu allahumma salli ala sayidina wa nabiyina wa maulana muhammad wa ala ali muhammad wa salamata silima alhamdulillahi rabbil alamin ala tandoli hurmati la masili hurma ansujurubu andel jurubu ala kutwa an fotoli jurubu ala kutwa an gaza jurubu ala kutwa jurubu koto bani wanga ala kilkili jabri ala kan ay swali minga kila na bonugol ya kasol masekonyo la ka bagato ala wala kan anu ka braji mizo la anki amata ba bebeta ni kala uru baluka kala kila manu ya beka ka kaolu ya henele bila mina ka heja diama ka bagato ala wala kan akisijana mama ka bagato ala wala kan hidarata na fo hela afo si afo kene ya ka diama ka bagato ala wala kan la ka na fan baraka la dulo sallallahu ala muhammadin bismillahirrahmanirrahim allahumma shalli ala muhammadin wa ala alihi wa sallam allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina wa maulana sayyidina muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin Cobalu kuka kumake coba kuka na balfo kwa danser kwa bolaso kwa dunaso kwa bolaso kwa dunaso kwa lan sababe kwa lan sabatile kwa lan zatijan tanjifo ala noye tanjifo ala noye na kana jaw kesoye kwa jaw jawi mislimi chama bema akabato allah laka ka jawi ko diwa ma ka jawi malima ka jawi siria o ma ka bato allah laka en l'autorité en voilà janamuni a gadikolu ka befo kwanti kwa barka depuis soma a hedara kuna penalo ko ka fu kwanti kwa barka kwa lambe strategia kwa lambe la banya sola mamadi fédération worodugu togola no ye segelani amara ye ansaruko siraka ala sonama an badenw ye cikan do anda ka a di an ma k'a fɔ an ka wuli ka se an ɲɛmɔgɔw ma n'o ye national ye ko a ka dow ye cogo bɛɛ la karamɔgɔ ka se ka na a sen jɔ an ka mara kɔnɔ o kumana ka dugawu kɛ an ye wa ala sɔnna ma an y'an kan lase national président ma n'o ye Adama Sakɔ ye ka se an balimakɛ ma n'o ye Mumini Fane ye ala sɔnna ma olu fana bilala an ɲɛfɛ ka an ka ci lase karamɔgɔ ma wa karamɔgɔ fana a y'an bonya kɔdan bɛɛ lajɛlen na n'o ye Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ye ka bolo bɔ an karamɔgɔ la n'o ye Ali Badara Haidara ye ka o di an ma pour que ka na a nɔ la ka na dugawu kɛ Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ye ni Jamiyatul Ansarudine ka jɛn o la kanikaw ni ala sɔnna ma sen bɛ an kɔrɔ su in na ka se aw fɛ yan o de nin ye o kɔfɛ an bɛ an ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fɔ k'a daminɛ section na ka taa se sous section ma ka taa se mɔgɔ o mɔgɔ ni sen i yɛrɛ lase nin kɛnɛ kan o kumana an bɛ bɛɛ fo ko bɛɛ ni ci i yɛrɛ ye o kumana k'a fɔ an karamɔgɔ ye n'o ye Badara Ali Haidara ye o kumana ko nin ye fédération worodugu ni a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ka kɔrɔfɔ ye ko sabu o bɛɛ tɛ se ka kuma
nga o ye o bɛɛ lajɛlen jɛna k'o ka foli don an na ka a di a ma ko a nali diyala an ye ko a bisimila ni Alahu Taala ka jɛn ye sɔli ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina maulana wa ala ali Muhammad wa sallam taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Atina hera la suhera la kadam. Amanto la kamisama. La kandu sheko horoma. Ambe na ba bela jelefo. Mala suhera boloma. Ka damne international la kana se national ma kana se fédération ma kana se section ma kana se association ma kana se comité ma fo kana se mɔgɔw ma mun bɔra yɔrɔ la yɛrɛ fo kuma dɔw la an ma u lakodɔn an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ka ɲini Alahu fɛ min m'u natɔ sɔrɔ Ala k'u segintɔ sɔrɔ ka ɲini Alahu fɛ u nana fɛn o fɛn ɲini an b'a dɔn u nana hɛrɛ ɲini de la hɛrɛ min bɛɛ laban arijinɛ kɔnɔ Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye Ala ka labanko ɲuman d'a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a jatigiw fo ka dugutigiw fo ayiwa ka alimamiw fo ka kamalenkotigiw fo ka an baw fo ayiwa ka denmisɛnw fo ka jeunesse fo ka se maire ma ka na se préfet ni sous-préfet ma n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye k'u ni dunana don k'u ni maakolonna don tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ sanji caman bɔ ka ni yan Ala sɔnna u bɛ maakolon fɛ u bɛ maakuntan fɛ wa u bɛ maagansan fɛ tiɲɛ yɛrɛ la waati koronnen kama an tun kan ka min fɔ mais o tɛ sɔrɔ temps kɔnɔ tiɲɛ na an bɛ fo foli yɛrɛ yɛrɛ la dan tɛ foli min na u y'anw bonya dan na bonya kɔni dan ye bonya de ye vraiment an b'u fo k'u ni ce Ala k'u sara dugu Ala ka sabati Ala ka laban ɲuman d'a ma ka tila ka Ala fo Ala min sɔnna ka nɔrɔ belebele in di anw ma ka nɔrɔ bɔ nɔrɔ la ka na di nɔrɔ ma ka na di nin hɔrɔma dugu fana na hɔrɔma faralen hɔrɔma kan tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiya dan tɛ a la quoi donc kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma an ka foli bɛ kuncɛ ni Cheikh Chérif Ousmane Madani Fadara ka foli ye a ka ɲini fɛn bɛɛ Ala k'a bɛɛ nɔgɔya ye a ma min ɲini fiyewu hɛrɛ ni kɔrɔta ni si kuntagala janba la Ala k'o nɔgɔya ye Ala k'a si jɛnya yɛrɛ yɛrɛ dan na an b'o ɲini Ala fɛ salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala yana an bɛ ka ni alimamuw fo an bɛ ka ni dugutigiw fo an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ se yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiya tɔ tɛ anw fɛ su in na Kani kɔnɔ yan Kanikaw su in na ka di su in na ka di o ye diya dan ye Kanikaw su in na ka di cɛ min n'a bɔra yan n'a ma segin ka na tuguni an t'a ja ɲɔgɔnna sɔrɔ an ka foli b'a ye a n'a kɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an ka foli b'a facɛ ye sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo ani labanko ɲumanya Ala k'a d'an ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka silamɛya dɛmɛ Ala k'an k'a dɛmɛbaga ye Ala k'an kɔrɔta Ala k'an k'a kɔrɔtabaga ye kuma min tun bɛ ne bolo o de tun bɛ nin ye Kani muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔra an nisɔn ka di su in na fo ka taa tɛmɛ a dɛmɛ kan salamu alaikum an donna ka sɔrɔ tɔɔrɔ ko minnu bɛ dugu in kɔnɔna la ani dugu in den minnu ka an b'a ɲini Ala fɛ yarabi an b'a la ka bɛɛ lajɛlen wuli banabaatɔ minnu bɛ an cɛ la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛnɛya d'u ma garijɛgɛ ɲinina minnu bɛ an cɛ la garijɛgɛ barikama a si ma a n'a kɛnɛya a bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini Ala fɛ muso minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni cɛ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan furuko bɛ minnu na ani denko bɛ minnu na a bɛ barikama bɛ Ala bolo Ala k'a nɔgɔya n'aw ye an ka maakɔrɔ Ala k'o mɛn an kɔrɔ Ala k'an kɛ dugaden Ala k'an kɛ dangaden Ala kana dangaden bɔ an na an b'a ɲini Ala fɛ an nakun ye diinɛ min dɛmɛli ye n'o ye Ala subahanahu wa taala ka silamɛya ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a dɛmɛli nɔgɔya ye Ala k'an bila a sira kan Ala k'an fatu a sira kan silamɛya tiɲɛ ye min ye Ala k'a dɛmɛ Ala k'an ka dɛmɛbaa ye Ala k'o k'a k'ala ye bonya kama Ala fɛ an ka banbaatɔ minnu y'an kɔ Ala subahanahu wa taala ka nɛɛma la Ala ka yafa o ma min bɛ o ni Ala cɛ Ala k'o yafa min bɛ o ni jɔn cɛ Ala k'o taw ye an yɛrɛw bɛ fatu don min na a ka sɔrɔ Ala yafalen don an ma Ala k'o latigɛ n'an bɔra yen Ala folen kɔ ani Ala barikadalen kɔ ani an sindilen kɔ ni Ala subahanahu wa taala tɔgɔ barikama ye Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlɛnin tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye an bɛ sɔli kɛ cɛ kan Ala subahanahu wa taala ye cɛ min sanuya ni dugukolo ka dafɛ bɛɛ ye n'o ye an kuntigi ye Abdullahi den Aminata den Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ana so dinga sanuma bela jele ana ka sahaba nyumo bela jele ani mamino mina jekatu ni kiraka bara en kali no de dinen de beli fukata se la haraduma amin adra o ko fe ambi aw bela jele fu ni islamia ka be ana ka kele ani barka fuli no de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wala najar alai ambi kani suina ani abalmake ana udinge anaka giribu kena ka kalandi ali Usman Haidara hukumu min konado no de ka wuli kana bonyo e ka nyeda nyoka ko don kenyo ya ni ka dugo ni kenyo o mana ambo hukumu konnala ani ka tilla jige ke Allah subhanahu wa ta'ala ka dinena wallahi kabri dal ba ma ya ka kuma kauna ani kana siyan kuntiki Muhammadu alayhi salatu wassalam ali tara ka kuma kan zan mamun toyi ana tara kan do sanu mamun toyi wala ala fule ko amma masawfu ambi olu minu togola yambi na jara alay grebu tadwe domi aywa no jira la mamina islamé o fene bina oyi kuma no abela jile na koro bi nyona ne ansigile ya chedo ni musodo de kara sawwe na bifo mako amma saw kere la ambiya ho fato wala no ya ser Sheikh Usman Madan Haidara aye demay kan ni minke ni Allah subhanahu wa ta'ala ka dine barakali ani an labana tuguni ka soro sira min kan no ila sili aywa aye an kan ni o min fene ka faroka amba fo ka woni mondo ka barkada ambiya naka ngali nyumaye ambiya nayi ngali nyuma min zili islamiyo anaka dimaye wala ambi bonya konnala nam abela jile ya de detail Allahu akbar kala kote doni kote amana nyefo fe sorobi aywa abe ale de barkaye abe ale detail Allahu akbar wuli bali de kusobate ni joni na sawu ko kaba illa ba kabbi kamana go sigatola mananga sawu bora de la Allah ba kankano kanga cheye angana nziki ansla me nyo nye kunglena la kanyo hakilla jiki dineina musoba ambafu dara ne joro bawi la hara do minu kabo ko sebe sigatenna o amba mi ankan ni ambafu ka wali mando ka barkada dara o kofe ka dugo yin ka tikifu toy dugo be shaka nyina ma konnala tigi de ka nga soro abela jilena kusobake kanin dugu tigi ambafu ka wali mando ka barkada aka dunaw bismillah aka dugu konnala ambafu amba barkada ka wali mando soba ayo minke anye ulade na anduna anana kumbe ka bismillah nin dugu en kono ya wala kaka islamé beka islamé to wala ani adama de ma to wala ni min keriye aywa iko barakata toy ambe dugu tigi fo ka dugu de be fo atola kalaba tugoni dugu islamé de meto fe biya amata bulo botabulo la ay mawo madara la ka fo ko alay kele wal mustafa ya kachide aywa ambi fulla si abela jelema kerengere nala angay mamba abi enfer bien anana kumbe ya uladena suina fene anaka delegation bebia Allah akbar okmana mi fulla si almami ma sobe kaka boya twala kaka dolon twala ka wuli kana giribu ka keneka na bi fenjira islam ya ka bele kida de jira sigatula ambi almami fu ka dugo islamé be fu almami tokola dara kakla ka kene den fa no ya pare ayo amba fu lamme ku be wali mando sobe namboray
cɛ minnu ni muso minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin waati in kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da n y'a fɔ a ye foyi tɛ an bolo yan fo n'a kɛra nisɔndiya dama ye ka silamɛw bɔlen ka kanubaw bɔlen Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ kanu kama n'o kan ka fɛn jira an na o bɛ Ala ka diinɛ kanu de jira an na ka bɔ yɔrɔ jumɛn na ka bɔ kanikaw fɛ kanikaw bɛ fo a ka silamɛya kanuni jirali la silamɛw la an bɛ aw fo la ka barika da ka waleɲuman alhamdulillahi kɛnɛ in kun cɛra ni silamɛya donkan layidu 6 ye o min ye kow kun ye bay'atu alal islamiya cɛw ani musow u bɔra ka nin layidu 6 in ta Ala ye Ala ka layidu in dafali nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye Nti fila fara Ala kan nti fila fara Ala kan nti suɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti n den faga nti namara kɛ n senkɔrɔ t'a kɛ n bolo kɔrɔ o kira Muhamadu ye bila baara ɲuman min na an b'a kɛ Ala ka dafa n ma Ala ka yafa n ma Ala ka sɔn fila fara Ala kan nti fila fara Ala kan nti suɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti n den faga nti namara kɛ n senkɔrɔ t'a kɛ n bolo kɔrɔ o kira Muhamadu ye bila baara ɲuman min na an b'a kɛ Ala ka dafa n ma Ala ka yafa n ma Ala ka sɔn alhamdulillahi an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la ni an ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an karamɔgɔ Ali Badara Usman Haidara ale ka tournéw senfɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka ɲamadali la sanga ani waati salamu alaikum warahmatullahi ta'ala shukran lakum fi amanillah Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela na mara shikolo mawe